de sigilen bɛ jamana kɔ kan I b'a fɛ ka I sen no tunga lafiya ka projet kura o la o projet dɔ de u bɛna cité ni ka o de jɔ tungarangew ye banakɔrɔnikaw olu fɛ no cité min ni a bɛna jɔ hectare 1 o de sanfɛ hectare min yɛrɛ ni ale lamunumunnen do so 20 o de bɛna jɔ cité in kɔnɔna la a so 20 bɛɛ n'i ka yɔrɔ de do a kɔnɔna la denmisɛnw ka kulonkɛ yɔrɔ b'a kɔnɔna la fiɲɛ sama yɔrɔ b'a kɔnɔ ka taa se farikolo ɲɛnajɛw olu ma o bɛɛ bɛ cité in o kɔnɔna la cité in yɛrɛ parcelle 1 o ye titre foncier de min n'ale musaka ye sefa wari miliyɔn 4 ani 100 ye I bɛ se ka a sara yɔrɔnin kelen walima I bɛ se ka sara san 1 kɔnɔna la walima ka taa se kalo 18 o ma n'i tilali I ka terrain o sarali la sa I bɛ se ka I ka so jɔ ka kɛ villa hakɛlama ye walima I bɛ se ka jɔ ka kɛ étage ye tunga lafiya ma olu ka bolo kan n'i ka wari yɛrɛ bɛ I bolo I bɛ se ka I ka so jɔ I kelen ye walima ni wari t'i bolo fana o yɔrɔnin na I bɛ se ka I sen no tunga lafiya ma olu ka tɔn o la n'an b'a fɔ ma nanzarakan na n'an b'a fɔ ma ko tɔntin tunga lafiya walasa ka se ka I ka so ale jɔ cité o kɔnɔna la o t'a bannen dɛ tunga lafiya ma o bɛna tila ka immeuble fana jɔ cité in kɔnɔna la immeuble min n'i bɛ se ka appartement o san chambre 3 de b'a kɔnɔna la ale ni salon 1 a musaka bɛ t'i jɔ sefa wari miliyɔn 15 la ka taa se sefa wari miliyɔn 17 ma I bɛ se ka o fana sara dɔɔni fo ka taa se san 2 ani tila ma Polini tani yamudi an filɛ wagoma yan fo o sigiyɔrɔ la Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔnɔ ma bi ye tɛnɛ avril kalo tile 17 san 2023 sababu min sigili ka bamanankan kunnafoni kɔnɔ o waati sera aw bisimila kunnafoni damina ka kɛ ni kibaruya ye min carila bɔlɔlɔ sanfɛ ni waati laban ninnu kɔnɔna na kunnafoni min kɔnɔna an ka golomasiri taba caman kɔni fagara tesi o min kɔnɔna ko fintigilaka maa 17 o fagara fo ka taa se civil maa 4 ma ani soldasi maa 9 k'olu kɔni tununa an ka golomasiri taba olu ka ɲɛmɔgɔya so n'o ye état major général des armées olu kɔni bɔra ni ka ni kibaruya ye o nkalontigiya kunnafoni wɛrɛ nasira la kunu kari don avril kalo tile 16 san 2023 kanga ba cercle kɔnɔna dugu min bɛ nɔ n'ale bɛ wele ko Balamasara yen dugudenw kɔni ni sɔngoyalen wulila ni ka taa u ka yɔrɔ gendarmerie o jeni ni ka a sɔgɔnɔfɛnw olu kɛ a kɔnɔfɛnw ye o sɔrɔla min fɛ ka fɔ ko chinois minnu bɛ salubɔ dɔw la kɛ u ka kungo kɔnɔna o la ko u kɔni tɛ jɛ n'u o baara waleyaw ye sabula ka a bɛ se ka na ni kɔlɔlɔ caman ye a kɔlɔlɔ dɔ bɛ se ka kɛ u ka dugu kungo olu tiɲɛniw ye fo ka taa se u ka foro ko olu tiɲɛniw ma dugudenw kɔni welela dugudenw olu y'a yɛrɛ k'a fɔ ko finitigiw n'o ye dugu in kofɔlen gendarmerie ye k'olu de kɔni bɛ ka da ni maa ninnu kɔkan k'u kɔdogo o de hukumu kɔnɔna na sa olu kɔni wulila ni ka gɛlɛya ta ni ka ɲɛsin u ka yɔrɔ gendarmerie o ma lakanabaliya o bunako kan a yɛrɛ la k'a fɔ ko ni wagati laban ninnu kɔnɔna na banbagaciw ka wale kɔni bɛ ka caya poste la n'olu ye dugu donda o lakana yɔrɔ olu ye sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ sibirido avril kalo tile 15 san 2023 nɛgɛ kanɲɛ 21 n'u tɛmɛna ni sanga 30 ye i b'a ye k'a fɔ ko banbagaci tiɲɛnikɛla maa 6 o bɔɲɔgɔn ko n'u tun bɛ bolimafɛn sen 2 la olu kɔni ye dankari kɛ poste de douane na min bɛ Segeso na Welesebugu ni yɔrɔ kofɔlen kɔni ni Bamakɔ cɛ n'o ye Faba ye kilomɛtiri 70 o bɔɲɔgɔn ko o kɔni sera ka tiɲɛni caman kɛ nka ma foyi o kɔni ni ma to a la min ye mobili 2 ye o kɔni sera ko o jeni ni ka sɔrɔ ka poste in yɛrɛ kɔnɔfɛnw o caman kɔni jeni kosɛbɛ o de hukumu kɔnɔna na sa i b'a ye k'a fɔ ko faamaw n'olu ye an ka golomasiri tabɔ ye olu ka wulikajɔ kɔni bonyanen don kosɛbɛ ni yɔrɔ kofɔlen na walasa ka dansigi kɛ ni walejugu kɛbaaw olu la kunnafoni wɛrɛ nasira la an bɛ taa kalabana dugu min bɛ Falu o commune fɛ tasuma belebele kɔni wulila o dugu in kɔnɔna na sɔgɔmada nɛgɛ kanɲɛ 8 n'o tɛmɛna ni sanga 30 ye tasuma in kɔni kasara bonyana kosɛbɛ ni ka sɔrɔ ka tiɲɛni caman kɛ ka daminɛ mɔgɔw ka jiginɛw olu tiɲɛni na château d'eau baganw jeni fo ka taa se so olu jeni ma sɛgɛsɛgɛliw olu y'a yira k'a fɔ ko mɔgɔ ni ma to a ko la an bɛ waati min na i ko sisan kun jɔnjɔn kɔni ma sɔrɔ min kɛra nin kasara in kɔni sababu ye alisa lakana ko bunako kan an bɛ an kunda diri kan maaw ka tununi ka tila k'u ye ka sɔrɔ kun jɔnjɔn ma fɔ u ka tununi kan wa maa minnu kɛra sababu ye fɛnɛ ka u latunu olu dɔnni nin ko in kɔni cayalen don kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔna nin waati ninnu na o de hukumu kɔnɔna sibiri tɛmɛnen tribunal min bɛ dirikaw fɛ yen nɔ o greffier en chef mɔgɔ lakodɔnbali dɔw kɔni taara o jaso nka nin wagati in na jateminɛw olu bɛ sen na ka dɔn mɔgɔ min kɔni kɛra sababu ye ka nin wale jugu in kɔni kɛ an
Amin bi kuna fonda tuguni Almay ale ni Malika jenyogonya baroy. Mali ni Almay jamana ka jenyogonya bara sabatili okum konana Almay ministry mi ngambara nyeshenu lakana koma no de Boris Pistorius ale koni ye kleflata manke Bamako kata avril kalo kletan ani saba fatase akleta ani nan masamba fla ani mngwani saba anana wala saka aga jamana aglina oira jadi kelaw ulu kelalila fatase chenchen fungo ulu jamana uma. Mali kuna fon TV direction commercial ma bi ordo na mamunu mi na ba fi ako fir fin uliga la ko do walma aka chagido abene ga jurisra Obama an agira sanfe Mali kuna fon jamala jabo ni kuna fon damal wani timi an buluka da okuluka o kam